bisimila hôtel Lafia la n'i ko hôtel Lafia wulikajɔw bolodalen don walasa aw bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo min na ani hakilisigi aw ka séjour la anw fɛ Mopti yan kɛrɛnkɛrɛnnenya la Mopti Sevare ka kɛ ni kurantigɛtigɛ ye min ye hôtel Lafia Sevare ale ye wulikajɔw boloda ka se ka min ye awa fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen dɔw ta walasa aw bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo min na aw ka séjour la hôtel kɔnɔna na n'o ye ka panneau solaire installé min ye kurantigɛtigɛ o degun aw kana o ye séjour la l'hôtel yɛrɛ kɔnɔna na réservation ka kɛ kabi sisan min b'a to aw bɛ se k'aw ka séjour kɛ k'a sɔrɔ tɔɔrɔ tɛ aw kan degun tɛ aw kan hôtel Lafia. Hôtel Lafia ale filɛ nin Sevare Bangetaba yanni ka se aéroport sirafara ma station laban i kiniboloya fan fɛ i bi jigin o carré fɛ mètre 200 bɔɲango Hôtel Lafia ale cokolen bɛ i kiniboloya fan fɛ i bɛ se ka weleli kɛ nɛgɛjuru siraw fɛ 21 42 14 11 76 01 01 98 66 78 72 04 Hôtel Lafia référence do. Ame taratala marsikalo kile saba samba fla ani muga ani woro ni wati na amunu solen ona abismuna ka wulaina bamanakan kibara konnala anga kibara baglo do bana talike premier ministre régional division Abdoulaye Maiga ale americain ga lasigi de muso ka bismillah yasa ka sega pmanyogo ke malini ameriki ka jenyoya kuraw kan sungalo kolo akom konnala de mentara ka di ma chama mamunu ni ka dagunga bo ko sa ko personne vulnérable segu ani fokata se kaikaw ulubara ko kan kibara konna la Burkina Faso jamana nyama yara ka fo kuye marabolo chama mena yoro muni apme 100 ani kobo nu kumbe bamanchani biaka wala tirama uluka boluka Senegal jamana nyama koro Macky Sall ale keme ka yara ka fo ko aye cheboye jensenani tomba Nations Unies a secrétaire général joro o nofe Iran Israel ani Amerique jamana ka nyong susuli ni aklena naye susulu dobi ka fara akan foi tiga bo mangauna jia jamana woro ulube ka fara ko kan mabu ka uyera nyinga koyi abena dan yoro jumene la nunu de anga wulaina ke wara bakulbaw ye amna kuna fulu wara fara munun kan ka nya fol ke awye aw soko ko nyuma jani kuna fulu sara bela jelena anga jamana premier ministre régional division Abdoulaye Maiga aleye Ameriki lasigi de muso ka o bismillah ka sangani kunungo tene marsikalo kleflaye ko jonyoga kura mumbe ani Ameriki jamana ni nyonche ni a jonyoga kera baw Ameriki kunye garante do takada anga jamana nyema doka nama yaka foko o garanto wula ani Ameriki jamana fnaye ma blakana kana fo nyeda kura ka do Mali ani Ameriki jamana ka janyo la hakaja American Asika janyo la ko kumanyo kura muni abeka ke ani nyonche kaseka o kumanyo ka o kologria Mali ni Ameriki ka janyo ya akaseka ta sira chama fe sira mununi lakana ko bala soro yiri wali siraw ani nafa soro siraw chamombe janyo ya kura mun konnala kene mukani anga jamana ko kancho ministry Abdoulaye Diop ale premier ministre krefe Amerique la sigre musoni oye son excellence madame Rachna Korene ayra ka foko Amerique jamana la bembe ka barake ni Mali jamana ye wajenyo bela jelen ko avec strangement fait anga jamana nyama to la premier ministre ayra ka fo ko abe Amerique jamana nyama fo baw ko jenyo abe ka tasra mu feni kumaina odeye bebse kana fa soro chugumna ko na me ka fo anga je anga laje fanfla bela jeli na fasoro chugumna wako janyoga yi abna sigimun kan odeye politiko sira fe ka pumanyoga bunya ani nyonche ani fokata se jamana flo ni nyonche ko kore manana anga anfla bela jeli ka nafa ka olaje soroko sira fe anga jamana premier ministre ayira ka foko Amerique jamana ni Mali be ka sira kura munumbo jago ko siraw ani fokata se investissement ni oye barabaw ye Amerique jamana bena mununke anga jamana kono ko obe mamuna fa ani fokata se anga jamanaw ani asi jamanaw bela jelenye ngani anyuma mungira
k'a fɔ ko a ka kan ani Amérique ka an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma nka tɛgɛ di ɲɔgɔn ma o k'a ka kɛ bonya ni karama ani jɛlenya kɔnɔna la ani diɲɛ jamanaw kɔnɔna la bi ni bɛɛ lajɛlen bɛ ka wulikajɔw kɛ ka se ka nafa de ɲini ko diɲɛ kɔnɔ jɛɲɔgɔnya fɛn fɛn de bɛ yen nafa de bɛ bila fɛn bɛɛ lajɛlen sanfɛ an kan ka baara kɛ ni diɲɛ jamana bɛɛ lajɛlen ye jamana ma bɔ jamana la nka baaraw bɛ kɛ bonya ani jɛɲɔgɔnya nafa ani an ka jamana ɲɛmaaw ye siginikan saba min bɔ ko les trois principes jɛɲɔgɔnya ka kɛ o bɛɛ lajɛlen kan ni o de ye maa si man ka jɛɲɔgɔnya diyagoya anw da la ani jɛɲɔgɔnyaw bɛɛ lajɛlen kɔnɔna la anw ka nafa ye jumɛn ye maliyɛnw yɛrɛ ka hakilina mun ye ka se ka o ta ko n'o kɛra baaraw bɛɛ lajɛlen bɛ kɛ Sikasokaw bara protection civile maaw olu ka don kɛrɛnkɛrɛnlen o sigira ka sanga ni marisi kalo tile fɔlɔ ye maa minnu bɛ ni olu bɛ maa nanama sumalenw ka olu lakana ni kow ye maaw sɔrɔ duguba kɔnɔnaw la protection civile k'a ka kan maaw ka se ka bilasira ka ɲɛfɔli k'u ye kosɛbɛ protection civile maaw ka baara kan o siratigɛ de la Sikaso protection civile u ye kɛnɛ caman boloda kalanso caman kɔnɔna la yaasa ka se k'a ɲɛfɔ kalandenw ɲɛna ni gɛlɛya ye maa sɔrɔ an kan ka dɛmɛ kunfɔlɔ mun don a tigi ma n'a bɛ wele ko premier secours ka se ka o ɲɛfɔ kalandenw ye u k'o faamu protection civile maaw a direction mun bɛ Sikaso marabolo kɔnɔna la ani fo ka taa se a ma o ye kalanbulon ni formation k'a caman kɛ kalandenw kunna ani sifinnakaw kunna ni tasuma wulila misaliyala walima ni siraban kasaraw kɛra walima ni maa dɔ tora ji la maaw kan ka dɛmɛ kunfɔlɔ mun don a ma ka sɔrɔ ka wele bila kɛnɛya tigilamaw ani protection civile maaw ma kana se ka dɛmɛ d'u ma ko ni bɛɛ lajɛlen sera ka nin geste ninnu matarafa a bɛ kɛ sababu ye ka maa caman ko olu kisi ka bɔ kɔlɔlɔw ma sankaw bara wolosɛbɛn tara ka a di maa 70 ɲɔgɔn ma maa minnu ni olu ye u sigiyɔrɔ bila ko déplacé u ka sifinnakaw bawo ko a caman bɛ yen nɔ u ka sifinnakaw wolosɛbɛn kun tɛ u bolo ni hakilina bɛ kɛ sababu ye ka se ka sifinnaka ninnu u ka se k'u ka jamanadenya hakɛw ani u ka jamana kɔnɔ u mago bɛ jɔ sɛbɛn fura fɛn fɛn na k'u yɛrɛ jamana kɔnɔdenya la k'a bɛɛ lajɛlen hakɛ di u ma a yɛrɛ mɛ k'a fɔ ko ni sifinnaka ninnu u ka hakɛ mun ye nin ye jɛkulu minnu bɛ yen ni olu bɛ ka wulikajɔw kɛ bɛɛ lajɛlen ka se ka kɛn hakɛw la o jɛkulu caman de fara ɲɔgɔn kan ka se ka dɛmɛ don maa minnu y'u sigiyɔrɔ bila déplacé u denw olu ka se ka nin sɛbɛn fura nafama in sɔrɔ ni o ye wolosɛbɛn ye Bangɔsikaw bara sifinnaka caman kalanbulon kɛra u kun jamana kɔnɔden ka hakɛw kan maliden kan ka baara mun kɛ ani sigida den kan ka baara mun kɛ i ka kɛta ye mun ye k'o kɛ association min bɛ n'u b'a wele ko jeunes engagés pour la citoyenneté olu de ye nin kalanbulon in ta k'a kɛ Bangɔsikaw kun formation mun kɔnɔ ko a bɛ tali kɛ maa 40 ɲɔgɔn olu de ka dɔn ta kawɛrɛ la jamana kɔnɔden kan ka baara mun kɛ jamana yiriwali kama an jɔyɔrɔ ye mun ye ani fana an kan ka an ka hakɛ ɲini sira min fɛ ko n'an ko an ka hakɛ an fana kan ka an ka kɛta kɛ an ka kɛta ye mun ye k'o kɛ jamana yiriwali la ko ni kalanbulon de b'a to bɛɛ lajɛlen bɛ se k'i ka kɛtaw dɔn ni bɛɛ ka kɛtaw dɔn jamana ɲɛta baaraw ni o ye citoyenneté ye bɛɛ jɔyɔrɔ bɛ fa o kɔnɔna la sankaw fɛ yen nɔ chrétien diinɛ tigilamaw olu bɛ u ka sunkalo la carême kɔnɔna la u ka laadala taama mun bɛ yen nɔ n'u b'a wele ko marche de carême sifinnaka maa 400 hakɛ olu ye o munumunu salo kɛ san ɛrɛmɛ k'a fɔ ko u ye kilomɛtiri 6 ɲɔgɔn de ka o taama u ka dugu mun bɛ yen ka bɔ san fo ka taa u yɛrɛ sɔrɔ Paris dara kɔnɔna la ko nin taama in ye alabato ani ala wele dɔ de ye chrétien diinɛ maaw u ka taabolo kɔnɔna la a b'a to ka maaw to sun na u bɛ taama mun kɛ a bɛ u dusukun lami ani u bɛ kalankan minnu fɔ a bɛ u ka dusukun sanuya ka u ɲɛsin u ka bato ma bato mun ni a bɛɛ lajɛlen kun lakɔlɔsilen bɛ ni a ɲɛmaya kun bɛ u ka ɲɛmaa dɔ bolo n'u b'a wele ko monseigneur Asa Florent Kone ka se ka sifinnaka ninnu ka u bilasira segukaw bara dɛmɛ tara ka a di maaw ma maa minnu ni olu ka gɛlɛya fanga bɔ kosɛbɛ n'u wele ko personne vulnérable balo kiti 300 o de taara ka a di segukaw ma yɛrɛ k'a fɔ ko kɛnyɛrɛ tigilama dɔw de kɛra ni dɛmɛ in ka a sabu ye an bɛ sunkalo kalo hukumu kɔnɔna la ni ɲɔgɔn dɛmɛ ni ɲɔgɔn jigitigiw kalo de don ko kiti 300 mun ni sukoro bɔrɔw b'a la ani fo ka taa se tulu bidɔnw a taara k'a di maaw ma maa minnu n'a ka a ka kan ka sanga ni sunkalo kalo hukumu kɔnɔna ye kayikaw fana bara dɛmɛ taara k'a di maa caman ma maa 50 hakɛ dɛmɛ dira olu ma ka sanga ni sunkalo kalo o kɔnɔna ye malo sukoro tulu ani nɔnɔ ko k'a di maa caman ma fondation zakati ni o ye américain ka jɛkulu ye olu ka hakilina de kɔnɔna la ni dɛmɛ sera k'a ta k'a di
maa caman ma yaasa u ka se ka sunkalo kalo kɔnɔna la ka dɔ ta o kɔnɔna la sunkalo dɛmɛ siratigɛ kelen na bugunikaw fɛ yen nɔ dɛmɛ taara k'a di maa caman ma fɛnɛ maa minnu ni olu bɛ se ka u ka sunkalo musaka ta ni a ye ko kit alimentaire o fɛnɛ dɛmɛ taara k'a kɛ balo ye k'a di maaw ma maa minnu ni olu ka dɛmɛ gɛlɛya fanga ka bon kosɛbɛ ko personne vulnérable o dɛmɛ mun n'o bɛ tali kɛ balo la malo sukaro tulu dɛmɛ mun ni a bɔra tulus groupe maaw yɔrɔ ka se ka dɛmɛ don bugunikaw yɔrɔ sunkalo kalo hukumu kɔnɔna la maa caman ka se ka u ka sunkalo kɛ hɛrɛ ani baden na cogo min na direkaw bara wulikajɔ dɔw kɛra yaasa musojɛkulu minnu bɛ yen nɔ ka se ka 8 mars ka a labɛn kɛ musolaka jɛkulu ɲɛmaa 50 hakɛ ka bɔ direnna marabolo bɛɛ lajɛlen kɔnɔ olu ye ɲɔgɔn sɔrɔ ka se ka taa kumaɲɔgɔn kɛ ko musow ka donba mun ni a baaraw bɛ nalen ni o ye 8 mars ye ka se ka musow jɔyɔrɔ ni o ye diɲɛ kurukara kɛmɛ ka ni don in kɛ musow ka hakɛ ɲinini donba ye musolakaw bɛ wulikajɔ minnu kɛ dire musow u bɛna baara ni baara mun kɛ ɲɛnajɛw kɔnɔna la hakili falenfalen mun bɛna kɛ musow jɔyɔrɔ sigida yiriwali kama ka se ka o baaraw labɛn kɛ bafulabekaw bara ganfan musow gunfan musow ye wulikajɔw kɛ yaasa ka se k'u ka sigida ka ɲɛdakɔrɔ d'a ma ka a lasanuya ko wulikajɔ minnu kɔnɔna la ni sanuya ni bɛsɛya walew musow jɔyɔrɔ ka bon a la kosɛbɛ Mayina arrondissement fo ka taa se ani Bafula cercle kɔnɔna musow bɛɛ lajɛlen y'u ka wulikajɔw kɛ ka yɛrɛ k'a fɔ ko sigida sanuyali musow de jɔyɔrɔ ka bon kosɛbɛ o de la musow ye taamasiyɛn yira ka furannaw ta ka bɔ k'u ka dugu fan bɛɛ lajɛlen sanuya ni k'o kɛ taamasiyɛn ye ka wele bila bɛɛ lajɛlen ma bɛɛ ka se ka ni sanuya ni bɛsɛya walew kɛ bawo ko dɔgɔkun kelen o bɛna o de hakɛ kɛ ka se ka sanuyali kɛ sanuyali mun ko n'a bɛ kɛ sababu ye ka se ka banaw kɛlɛ ani ka dugu ni bɛsɛya walew ka o yakubaya falamete fan fɛ an bɛ fiɲɛ bɔ an senkɔrɔ ka sɔrɔ ka taa diɲɛ fantɔ kibaruya kɔnɔna la sama mɔnɛ bi maliyɛnw jɔrɔna ko n'u hamina ko dɔn o de la sama mɔnɛ ma fɛn fara a ka wari cili musakaw kan wa a ka nɔgɔn ni mali wari ci siraw bɛɛ ye a ma da aw ma dɛ sama mɔnɛ bɛ dɔ fara aw de kunna wari kan ni wari bonisi ye awɔ ni wari bonisi ye kɔni aw ka sanni kɛ ni sama mɔnɛ application ye aw bɛ wari sɔrɔ aw ka compte bonisi la ka daminɛ crédit la abonnement télé fo ka taa se courant ni ji sarali ma aw bɛ bonisi sɔrɔ nin bɛɛ la n'a ka bonisi buguna dɔrɔn aw bɛ se k'a yɛlɛma aw ka sama mɔnɛ compte la ka sanni wɛrɛ kɛ n'a ye walima ka taa wari jɛ bɔ an ka lasigiden dɔ fɛ yen aw ye mɔnɛ bɔ aw yɛrɛ la a k'a si filɛ sisan ni sama mɔnɛ application téléchargeli ye Play Store walima App Store kan ka sɔrɔ k'aw tɔgɔ sɛbɛn ni sama mɔnɛ ye aw de kunna wari bɛ augmenter sama mɔnɛ i yɛrɛ ta awɔ i yɛrɛ Burkina Faso fintigilakaw y'a yira k'a fɔ ko u ye fan caman minɛ bawo ko san 7 tɛmɛnen kɔfɛ Burkina Faso yɔrɔ dɔw tun bɛ yen nɔ ni u tun bɛ bamaca walenjɔkɛlaw tigilamaw bolo kibaruya mun ni a bɔra Burkinakaw ka kunnafoni sira AIB yɔrɔ ko ka sanga ni février kalo kɔnɔna in ye Burkina cɛfini tabaw a ka fara FS maaw kan olu ye wulikajɔw caman kɛ maa mun ni olu bɛ ka fintigilakaw dɛmɛ ni o ye force de défense de sécurité ani volontaires ye a siratigɛ kɔnɔna la ko u sera ka fan caman ba ka o minɛ k'o kɛ jamana ta ye san 7 tɛmɛnen kɔfɛ marabolo caman kun bɛ yen nɔ olu bɛɛ lajɛlen kun bɛ bamaca walenjɔya kɛlɛma tigilamaw bolo nka ko cɛfini tabaw ka wulikajɔw kɔnɔna la kabi san 2019 u bɛ ka wulikajɔw ni susuli suguyaw bɛɛ lajɛlen kɛ ko bibi in na sebaya sɔrɔla yɔrɔ mun bɛ yen ni o ye Tongo Mayel ye fo ka taa se Belehede ani fo ka taa se Pobe Mengoa ani a ɲɔgɔnna camanba nin bɛɛ lajɛlen de tun bɛ juguw bolo nka ko bi tare Burkina Faso cɛfini tabaw u ye nin yɔrɔ bɛɛ lajɛlen minɛ wa a yɔrɔ bɛɛ lajɛlen bɛ Burkina Faso jamana ka contrôle kɔnɔna la bi wa ko wulikajɔ bɛ ka kɛ halisa yɔrɔ tɔ minnu bɛ yen ka se ka juguw kɛlɛ nin yɔrɔ bɛɛ lajɛlen na ka Burkina Faso ka denw u n'u bololafɛnw k'u lakana Niger jamana ye a yɛrɛ k'a fɔ k'u ye bolonɔ bila sɛbɛnna o ni Amérique jamana ni ɲɔgɔn cɛ CFA wari dollar wari miliyɔn 100 ani miliyɔn 78 hakɛ o baaraw de bɛna don kɛnɛyako sira fɛ Niger jamana ni Amérique jamana ni ɲɔgɔn cɛ bawo ko bolonɔ bilala sɛbɛnna Américains ka cakɛda mun bɛ yen nɔ walima u ka hakilina mun bɛ yen n'u b'a wele ko America First ni a bɛ kɛnɛyako bunakun kan o ni Niger jamana ye bolonɔ bila o bɛnkan sabanan
ko san 5 kɔnɔna la Niger ani Amérique bena dɛmɛ don kɛnɛya ko sira fɛ Niger ka den caman ma yaasa bana minnu bena kuma o kuma kani bana jugu minnu be yen ni u bɛ yɛlɛma maladie infectieuse ka se ka nin bɛɛ lajɛlen kɛlɛ ka bɔ Niger jamana kɔnɔ. Senegali jamana ɲɛmakɔrɔ Macky Sall ale ye a latigɛ ka sanga ni kunungo tɛnɛ mars kalo tile 2 ye ko a ye cɛbɔ ye diɲɛ seginani tɔnba Nations Unies a secrétaire général o nɔfɛ o candidature mun ni a ko kɛmɛ ka farafina fan caman minɛ bi farafina jamanaw ka fara ɲɔgɔn kan kulu ni o Union africaine ye o ɲɛmaa bɛ jamana min bolo ni o ye Burundi ye olu kɛmɛ ka yɛrɛ k'a fɔ ko olu ka kɔkɔrɔmadonni bɛ kosɛbɛ Macky Sall ye a ka nin ɲɛmaa ɲini na ka kibaruya yɛrɛ k'a fɔ ko Macky Sall yɛrɛ ka jamana ni o ye Senegal jamana ye Senegal jamana ɲɛmaaw ma cikan bɔ kɛnɛ kan ka yɛrɛ k'a fɔ k'u bɛ kɔkɔrɔmadonni ta ka ɲɛsin Macky Sall ma ka sɔrɔ ko Macky Sall bɛ ka wulikajɔ mun kɛ a bɛ sɔn ka farafina jamana caman nafabaw ni a ye nin se b'a sɔrɔ farafina jamanaw ka degun n'u ka kumaɲɔgɔnw caman bɛ sɔn ka fara o kan diɲɛ kurukara ɲɛkɔrɔ. Congo RDC jamana kɔnɔna la wulikajɔ mun ni a bɛ ka kɛ kulu marifatigi minnu bɛ ka kɛlɛ kɛ kosɛbɛ ni o ye M23 maaw ye Amérique jamana ye gɛrɛntɛ ta ka ɲɛsin Uranda jamana ɲɛma caman ma baw ko Uranda fintigila ka ɲɛmaaw gɛrɛntɛ bɛ ta ka da o kan baw Uranda de bɛ ka M23 maaw ka u dɛmɛ Congo RDC kan Amérique jamana kun kɛmɛ ka kumaɲɔgɔnw labɛn o ni ɲɔgɔn cɛ a bɛ waati jan bɔ nka ko ka sanga ni jolibɔnw ti ka jɔ Uranda ka dɛmɛ ti ka jɔ ka ɲɛsin mouvement M23 ma o siratigɛ de la Amérique jamana ye k'a fɔ a ka kan Uranda ɲɛmaaw ani fintigila ka ɲɛmaaw u ka gɛrɛntɛ ka ɲangili da u kan yaasa u bɛ se ka ni kulu marifatigi ninnu kɔkɔrɔmadonni dabila cogo min na Suranisiri jamana kɔnɔna la civil ni o ye maa nama sumalen o maa 169 o de bɔrɔna ani na Suranisiri jamana kɔnɔ ka sanga ni wulikajɔ minnu ye ni kibaruyaw bɔra ka bin ka sanga ni sibiri février kalo tile 28 ka yɛrɛ k'a fɔ ko wulikajɔ minnu bɛ ka kɛ Suranisiri kɔnɔna la civiliw u bɛ ka gɛlɛya sɔrɔ kosɛbɛ wa ko bila mun filɛ nin ye dɔ bɛ se ka fara a kan kosɛbɛ bawo ko instabilité ni o ye basigibaliya ye o ɲɔɲɛ bɛ jamana in kɔnɔna la wa maa mun bɛ yen ni olu bɛ ka gɛlɛya sɔrɔ kosɛbɛ o de ye population civile ye maa mun ni u bolo tan don marifa tɛ u bolo Afghanistan jamana kɔnɔna la a yɛrɛ mɛ k'a fɔ ko maa 8,000 ɲɔngo olu de kɛn bɛ ka u sigiyɔrɔ bila bawo kɛlɛ mun ni a bɛ Afghanistan ani Pakistan ni ɲɔgɔn cɛ ni mugu ni kisɛ tɛ ka jɔ maa 8,000 olu bɛɛ lajɛlen de siran bɛ susulu kana na se u ka du ma bawo ko Pakistan bɛ ka Afghanistan ka a susu o de la ni maa ninnu u ye a laɲini ka sanga ni bi tarata mars kalo tile 3 ye maa caman bɛ ka a ɲini k'a fɔ k'u bɛ jamana bila ka taa kunsɔrɔ yɔrɔ ɲini Afghanistan jamana ni a mara bɛ talibanw bolo olu fana kɛn bɛ ka yɛrɛ k'a fɔ ko u bɛna taa sarali kɛ Pakistan ka susulu la wa ko mugu ni kisɛ tɛna jɔ fo olu fana kɛ u ta sara wa ko susuli min bɛ ka da maa nanama sumalenw kan ko wulikajɔw bɛna kɛ don nataw la yaasa tasarali ka se ka kɛ o koɲɛw la Amérique jamana ni Israel ani Iran ka kɛlɛ ni an ye a tile 4nan kɔnɔna la a yɛrɛ mɛ k'a fɔ ko mugu ni kisɛ a tɛ ka jɔ hali n'a sɔrɔ kumaɲɔgɔnw tun bɛ ka laɲini nka halisa don nataw la fan fila bɛɛ lajɛlen y'a yɛrɛ k'a fɔ olu tɛna u ka mugujuguw jɔ wa wulikajɔw u bɛna kɛ diɲɛ seginani tɔnba Nations Unies kɛn bɛ ka yɛrɛ k'a fɔ ko olu jɔrɔn bɛ bawo ko kɛlɛ bɔra jamana 3 ni ɲɔgɔn cɛ a bɛ ka taa yɛrɛ sɔrɔ jamana 6 kɔnɔ bawo Amérique jamana ni Israel jamana ka susuliw a bɔra fintigila ka daga kan ko susuliw bɛ ka se maa nanama sumalenw ka dagaw ma kibaruya yɛrɛ k'a fɔ kalandenw ni o bɛɛ lajɛlen musolakaw ye olu ka kalanso dɔ susula ko ni ka kalanden maa 100 ani kɔ ɲɔgɔn ka o bɔnɛ ani na ka bɔ Amérique Israel ani Iran ni ɲɔgɔn cɛ jamana wɛrɛw bɛ yen nɔ ni o ye arabu jamanaw ye olu bɛ ka gɛlɛya sɔrɔ a kɔnɔna la n'o dɔ bɛ tali kɛ Qatar la n'o dɔ bɛ tali kɛ fo ka taa se arabu ka jamanaw ma ani fo ka taa se jamana caman bɛ yen nɔ ni o ye Liban ye ninnu bɛɛ lajɛlen bɛ ka susulu kɛ wa ka fara o bɛɛ kan arabu jamanaw kɔfɛ nazarala jamanaw ni o ye Europe jamanaw ye olu caman fana bɛ ka don kɛlɛ kɔnɔna la i n'a fɔ Faransi jamana Allemagne jamana ninnu bɛɛ lajɛlen bɛ ka dɛmɛ don ani anglais ka dɛmɛ don fɛn min ye Amérique jamana ni Israel ma ka se ka Iran ka u susu Iran jamana dun kɛn bɛ ka yɛrɛ k'a fɔ ko olu fana tɛna wulikajɔw dabila Iran jamana ka dɛmɛjɛkulu bɛ yɔrɔ min na ni o ye Hezbollah ye Liban kɔnɔ
olu fana ani shituw bɛ ka wulikajɔw kɛ ka Iran jamana dɛmɛ ni ka Amérique ka lasigiden so ni o ye ambassade ye ka tasuma bila a fan caman na kɛlɛ in kɔnɔna la maaw kamana gannen don baw diɲɛ don o don da dɔ y'u ka fara kɛlɛ in kan Amérique jamana ɲɛmaa Donald Trump ale ka kunnafoni kana dɔ senfɛ ni Allemagne ka masakɛ tun bɛ a kɛrɛfɛ a kɛmɛ ka yɛrɛ k'a fɔ ko wulikajɔ kɔrɔ labɛn bɛ u fɛ don nataw la yaasa ka se ka susuli kɛ o b'a yɛrɛ k'a fɔ kɛlɛ a bila kuma ma se bawo jamana fila bɛɛ lajɛlen bɛ ka labɛn kuraw de labɛn walima jamana sabaw bɛɛ lajɛlen ko in daminɛ kabi sama kibaru dɔ bɛ ka yɛrɛ k'a fɔ ko maa 780 kɔ o de bɔnna ani na Iran jamana kɔnɔna la wa kibaru dɔ fana yɛrɛ k'a fɔ ko Amérique jamana ka finitigilaka maa 6 olu de bɔnna ani na ani Amérique ka daga caman ani dégâts matériels tiɲɛniw ko o fanga bonyana kosɛbɛ ni jamana saba ninnu ka kɛlɛ ni fɔɲɔgɔnko la tile 4 kɔnɔ gɛlɛyaw bɛ ka bonya wa don nataw la fana maaw kɛmɛ ka yɛrɛ k'a fɔ dɔ bɛ sɔn ka fara gɛlɛyaw kan ka fara nin bɛɛ lajɛlen kan an ka wula in na kibaru bɛ kuncɛ nin yɔrɔ nin la ka aw fo ka ko ɲuman dɔn aw minnu kun sɔgɔn bɛ an ka kunnafoni sira bɛɛ lajɛlen na an ni ce jani sugantili la ka se ka aw kunnafoni kibaru la siraw ma balimakɛ Vamara Berete fɛ nɛgɛ karafew ka jaw yɛrɛ aw la o tun bɛ Falaye Keyita bolo a k'an bɛn waati wɛrɛ bɛɛ lajɛlen ma aw minnu b'a fɛ ka voyager k'a sɔrɔ a ma degun sɔrɔ a ka voyage kɔnɔna na compagnie de transport Somatra u y'a kanu ka na ni kari kura caman ye kari minnu dilanna norme kɔnɔna na aw ka lafiya kama a suspension wo a climatisation a siège wo n'i ye kari jɔlen ye foyi tɛ jigin kɔnɔ i bi Somatra e ka kari Somatra ne ka kari Somatra anw ka kari o hukumu kɔnɔna na kari ninnu bɛ sira ta don ko don Bamako, Segu, San, Moti, Kucala, ka taa se Sikaso ma Keɲeba